ako sɔn mimma lillahi kabini ala ka nafolo la allazi nafolo min ataakum ni ala y'o d'aw ma o ye nafolo min di nafolo dili laban kontara laban a bɛ diɲɛ a bɛ diɲɛ kontara laban kɔ o ka ɲi kosɛbɛ bari ka sababu kɛ n'aw jɔnnen kɔ o bɛ sin ka o k'u ka manakun ye k'u ka baara sipasima sigi o kan silamɛya ma sin ka jɔnw bila dɛ ayi maaw ka nafolo dɔn ka sin ka bɔ su la cogo dɔ la silamɛya m'o kɛ o ye ntɔɲɔni ye nka silamɛya ye sira jira an na ni bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ hɔrɔn ye o sira fɛ maa minnu bɛ kulo ko droit de l'homme k'u bɛ adamadenw ka hɔrɔnya ɲini olu ka kulo n'o ye silamɛya de ye adamadenw ka hɔrɔnya di o ma fɔlɔ o ye musow ka hɔrɔnya di u ma ka jɔnw ka hɔrɔnya di u ma bari ka sababu kɛ n'i ye silamɛya lajɛ a y'a jira jɔn i bɛ fini min dɔn i k'o ɲɔgɔn de don a kan i bɛ dumuni min dun i k'o ɲɔgɔn de d'a ma ale yɛrɛ ma lafiya ka tɛmɛ kan dɛ e de bɛ sɛgɛn dumuni na e de bɛ sɛgɛn fini ɲinini na ko i bɛ min dun ani i bɛ min dɔn i k'o ɲɔgɔn don a kan a ko wa ko n'i b'a bɔgɔ i kana bɔgɔ a ɲɛda la i kana bɔgɔ fana bɔgɔli la min bɛ tɔɔrɔ se a ma i kana sonjuguya fana kɛ a la k'a bila baara la baara min n'a tɛ se k'o muɲu ko n'i y'o kɛ a la dɔn o dɔn k'a bɛ minɛ i la o dɔn bɛɛ ka feere ka sɔngɔ d'i ma bon o tɛmɛnen kɔ ko n'i y'a dɔn hɔrɔnya ka di min ye maa sɛbɛ don i ka sira d'a ma ka kɔntara siɲɛ i n'a cɛ a ka nafolo ɲini ka na d'i ma o bɛ nafolo ɲini ka na d'i ma a yɛrɛ sɔngɔ quoi a bɛ kɔntara siɲɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'aw bɛnna kalo hakɛ min na quoi kalo o kalo a bɛ na ni wari hakɛ dɔ ye kalo o kalo a bɛ na ni wari hakɛ dɔ ye ko o kɔntara in laban fana k'i k'i jija i ka diɲɛ fana kɔ ɲumanya yɛrɛ kama k'o to a bolo y'a dɔn kɔni o y'a dan ye dɛ naam wala tukrihu fatayatikum a kana ka jɔnmusow karaba alal bighai jɛnɛya kan in aradina tahassunan n'u ye tanga ɲini jogo jogo jugu dɔ tun bɛ arabu la o ye jumɛn ye ni dugu jɛra walima ni su kora u tun b'a fɔ ka jɔndenw ma jɔnmusow wa i yɛrɛ mago bɛ min na n'o bɔra a la u b'a fɔ tɔ bɛɛ lajɛlen ma a' ye bɔ a ka taa bɛɛ ka na ni 200 ye hali ni sini kɔni tile binni cɛ bɛɛ ka na ni 200 ye olu bɛ bɔ u bɛ taa yaala yaala u bɛ taa yaala yaala jagokɛ fɛn t'u bolo moyen t'u bolo u bɛ taa mun kɛ donc u bɛ taa u yɛrɛ de feere u bɛ t'u yɛrɛ labila walicɛw ye jɛnɛya sira kan istirahatan jinsiya olu bɛ 200 ɲini i bɛ 200 sɔrɔ o la ka na di e ma e b'o fara ɲɔgɔn kan a ko a kana o kɛ a bɛ ka jɔnmusow dɛmɛ ala kota de la k'i denw la su k'u bila jɛnɛya kan kana sɔn ka kɛ o cogo kelen de la k'a fɔ denmuso ko fɛn tɛ ne bolo dɛ i ka kɔɲɔma bɛ minɛnw taa bɔn ko i ka taa ɲini taa yen fɛ ka taa ɲini tiɲɛ yɛrɛ la e m'a bila ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ni sécurité ba bɛ yen quoi ne ye min kɔlɔsilen don e y'a bila ka taa min yɛrɛ ma o yɛrɛ t'a ka zomara min yɛrɛ ye bon problème bɛ yen a bɛ kɛ n'a fɔ i bɛ ka ala su k'a bila ko kan komi ni ala ma far'i kan n'a bɛ k'i ka se e yɛrɛ ma quoi mɔgɔw ka nin yɔrɔ kɔlɔsi kosɛbɛ n'i bɛ den bila ka taa yɔrɔ min dɔrɔn i k'a faamu yan'a ka taa yen bɛ cogo di m'a sɔrɔ ye ala ko dayɛlɛlen bɛ yen nɔ fɛɛrɛ kɛ kɛ ala minɛ ni fantanya ye n'i y'a jateminɛ an bangemaw an mɔkɛw y'u ka ɲɛnama bɛɛ lajɛlen kɛ dugukolo in kan yan nɔ n'u ye min sɔrɔ u b'o wasa dɔ la k'a fɔ n ka bɛ dan n ka so ka pari ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan n'i taara don haramu la dun o bɛ kɛ baara ye naam Abdullahi ibn Ubay de ka baara kun ye nin ye yalasa ana ɲɛnamaya ka nafa ɲini n'o ye diɲɛ ka ɲɛnamaya ye mɔgɔ min n'o ye jɔnmuso karawa i k'a dɔn ala jɔnmuso karawalen kɔ ala yafabaa de jɔnmuso ninnu ma hinɛ b'a don n'olu ye o la jɛnɛya junubu ala t'a to yen de
ajinobi bi se joni guna aw minu yu karawa ko bilala ni ma suka bila ikamara limo ya suka bila ala kutala na ya kuta min ajinobi kuna de siginai nam ولقد أنزلنا آيات walla batanya ya unjigi إليكم kana uma no bangale do مثلا anin dalen الذين mandin dalen korode kibare kabakole kibare kabakole ni kibare jumai kibare kabakole min nana ni sura ngono oye aisha tuka kibare ndi radiyallahu anha min alladhina kamina mawqa kibare wala ma minun kona kago awye موعظة ni wajuli ajmai minun kona awye fana jumai oye ko mina yusuf ka kibare min nana qur'ane kono an maryam ni wajuli lil muttaqin ala isran jumye الله ala isran jum fana wajura sura ngonana bar ala yajra unna kafuko wala ta'khufukum bihima ra'fatun fi dinillah wala isran jum ko kana hini ala ka dinalla nala ko minga ke chukuma yake ten ala ko tuguni lawla yasmitumu zanal mu'minun koni kuma jugu fora na ya me limana jum aya bla min mangono nam wala yasmitumu qul yazukum allah an ta'udu ala wajul chawam bisran kun Allah ta'ala نور السماوات ala de sangulo noro libaye والأرض anduguma golo noro liba مثل نوره ala ye nin fɔ ala t'a fɛ ko an ka ale yɔrɔ dɔn a t'a fɛ a tɛ nin fɔ an ye ko an ka ale yɛrɛ dɔn de a bɛ nin fɔ an ye de ko an k'a ka magankutu dɔn i y'a faamu yelen k'a fɔ ko yelen min filɛ na an bɛ ka yelen bɔ n'a ye an bɛ ka filɛli kɛ n'a ye komi n'a fɔ tile wala n'a ɲɔgɔnnaw ko ala de ye o nɔrɔlibaga ye nka kɔrɔtɛ ko nɔrɔ in yɛrɛ de ala ye de a ye nɔrɔ in yɛrɛ ti ala ye k'a fɔ ilahu nori wa ilahu zulumati nɔ o ye majusiw ka hakilila de ye silamɛw ka hakilila tɛ o ye k'a fɔ nɔrɔ min ye nin ye o tɛ ala ye mɛ ala yɛrɛ ko n tɔgɔ ye ko a nɔr ala tɔgɔ ye nɔr nka ni limuyɛri min filɛ nin t'o ye de ayi bari ala de bɛ fɛn limuyɛri ninnu ala de bɛ fɛnw nɔrɔ ni aya in bɛ walanda min d'a ma fɔlɔfɔlɔ ko ala de ye sankolo nɔrɔlibaga ye ani dugumakolo n ko sufɛ an bɛ an ka anpulu minɛ an bɛ kuran minɛ wala dibima yɔrɔ la an bɛ kuran ni fɛn minɛ nka n'an bɔra tile la dun an b'an ka yelenw faga kɛnɛ kan yelen ninnu an t'u faga wa wala bon ala b'a fɛ de an ka lanba managankew an k'olu faga ala ka lanba managanke mɛnɛni kosɔn o ye jumɛn ye kuma kɔrɔ ye min ye an k'an ka kiriw kuwa an k'an ka luwaw n'an ka kiriw n'an ka laadaw an k'olu to yen tuma min n'u ni ala ka kiri ma kɛ kelen ye an k'an ta ninnu to yen ka ala ta ta komi i n'a fɔ an y'a kɛnɛkan ɲɛlen an y'an ka yelenw faga a ka kɛnɛkan ɲɛlen in mɛnɛni kosɔn cogo min o cogo kelen in na an k'an ka kiriw fana an k'olu bila ale ka kiri i ye kuwa ala ka kiri an k'o ta k'an yɛrɛ ta ninnu to yen voilà aya in b'o mana fana d'a ma nam مثل نوره ala ka nɔrɔ misaliya كمشكاة a b'i komi n'a fɔ alikaba dingɛ de فيها alikaba مصباح dingɛ in an minnu bɛ bɔgɔsow jɔ an b'a o kalama kosɛbɛ ni bɔgɔso yɛrɛ tɛ yen i bɛ hali ni yɛrɛ ta ninnu alikaba dingɛ bɛ se ka dilan la i bɛ se ka ovani dɔ dilan dɔrɔn ka fɛn o de fɛn ko alikaba dingɛ lanban sigiyɔrɔ koko la o de ye misikati ye فيها مصباح ni lanban sigilen bɔ la المصباح lanban fɔlɔ la komi n'a fɔ fitinɛ ninnu fitinɛmɛnɛ ninnu ani a b'a fɔ min ma ko lampu lampu ampulu ninnu bɛ don a kɔnɔna na lampu arabu b'a fɔ sisan nka arabukan tɛ nka arabu y'a ta u b'a wele lampu de nam المصباح lanban in في زجاجة ale bɛ veere la زجاجة mɛ n ɲɛna ko veere adi de don komi n'a fɔ veere gansan tɛ yen nɔ ayi o tɛ de o veere ka na a diferansilen don komi n'a fɔ ale veere كوكب a doro do دري n'a jelenba do pasi-pasi n'i y'an bulu lajɛ an bulu ye veere tɛ yan
mais veri min don nga bi kum na fu dolo de jele no pas nam يوقد ube amene من شجرة kamini jirla مباركة no e jir barka lenye زيتونة zeytuna jirdo لا شرقية koron fe gangete ni amene na koron fe ni dibi bido tlebi fe ولا غربية lebiya gange fana te na amene na tlebi fe ni dibi bido koron fe يكاد زيتها te kere fe koy ka fa bi koron de fe akmana fe bi banamina ni tlebi yan fache ay oti walma bi tlebi de fe ko bi banamini ani koron yan fache oti abi chemanje de la fambe la jelen ba yekanye a yele mi fambe la jelen soro nam يكاد زيتها a tulu bi surunya يضيء a yere dama bi yelen bo ya da wa kalama lamba tulu bi do tulu de bi do la o tulu an yo mi remplacer ne wati nani pétrolier o pétrole fana tulu de o pétrole comme aw ba kalama choma mama ye lamba minana ni pétrole kany iba ye lamba yele bi gisagoy a sisi bi doya a yele minye voilà bon surtout ne yele mbe veri kono o de ni yele de veri kono fin ba ka sagoy abo o bena ni sisi ni ko chama abi tuma do la bi fa aba fa yere ngana bi veri kono o bi ka sabe fin bi tigala donc salama mi awa no bala ne yele san don ka da hakema iba yele mi gisagoy bon ni pétrole mbala ne pétrole magni a te yelenti wale a jira ko pétrole ngani ko ju ko pétrole nyere ale re bi nyini ka yele mo dibila yani akado halla bayra fulo nam tamsasu narun alni tasmama magala norodo ala nurin noroga يهدي الله من ala bi mo kana ga noruma na yutila mo kanu يضرب الله الأمثال ala ben dalunda mawiye والله ala عليم don gelado بكل شيء ni fembela jelenye ala ye aka noro misaliya de di ama pour amba fam chumi ngala ni yere jonjo ye munye ni nin talenye don gelaw ye munde fala tafsir tu fam fi parce que nya facar chola namba famu no wala chumi na karamo kumana kan rana jigira minun kan olu ka laseliw b'a la naam khazin alaikum ana khazin lubabu ta'wil الله نور السماوات ne na ma ba singar la nan la singar singar ma to parce que ni na fa ban ma nga perdre ko nam قال ابن عباس bun abbas ko في زيتون منافع nam في زيتون ako fi زيتون aha منافع ako zaituni ko nafaka bo يشرج بزيته nam zaituni na nasone يسرج بزيته nam ubi yelen bo na tulwe وهو إدام ودهان nam ega khazin bo amago bo anga kele mo doro katame قزنت amayde ako don gala furango ni misaliya imana la dogo lanyini nayi nam ode kanai akoro ko ala ka kanani misaliya abba sera bangalila ala ka kana sera bangalila والجلاء ani jiyalila إلى أقصى الغايات mi goronde a kanga bon ko aw kadro down dama ako o labana ni lampan place e bege adon alkabadinge place kera ko na alkabadinge ni veri bala no veri ni osenaledo
naam lamban n bɛ o vɛri in kɔnɔ mana yelen bɔ o vɛri in kɔnɔ o b'a mɛnɛ ni tulu ye ni o sera d'a ma senuya la ani naam ɲumanya la ani jɛya la n'a kɛra ten a bɛ kɛ dafalen ye a ka senuya la a bɛ ɲa u k'a kɛ ntalen ye ala ka kana ye ala min n'a ka se kurutalen don dɔw ko ni misaliya in kɛra muhamadu ka nɔrɔ de ye sallallahu alaihi wasallam an ka laɲini tun ye nin yɔrɔ de ye ko n ta misaliya in ko a kan bɛ ala kɛra ka nɔrɔ de ma Ibn Abbas ko Ka'ab lahabari ma Ka'ab lahabari e ka ne kibariya ka bɔ ala ka kumakan ma ala min ka se kurutalen don ko masalu nurihi ka mishkatin o kɔrɔ ye mun ye Ka'ab ko nin ye ntalen de ye ala ye ntalen kɛ a ka nabi ɲuman ye ala ka nɛɛma jidi a ma ka kisi mishikatu in o ye ala kira disi de ye a ko alikawadenkɛ bi o ye kira disi ye sallallahu alaihi wasallam vɛri o ye kira dusukun de ye lanban in o ye misilanba min b'a la o ye nabi ɲuman min bɛ ala kira la sallallahu alaihi wasallam o b'a mɛnɛ kabini jiri la jiri min n'o barikalen don o ye nabi ɲuman jiri de ye muhamadu ka nɔɔrɔ bɛ surunya a n'a ka koɲɛw bɛ surunya a bɛ banga mɔgɔw ye hali ni a ma kuma n'a ye hali ni alakira ma kuma n'a ye k'a fɔ ko ale ye nabi ɲuman ye wallahi ni alakira yɛrɛ sigilen sallallahu alaihi wasallam i bɛ sɔn a ye k'a sɔrɔ a m'a f'i ye ko ale de ye ala ka nabi ɲuman ye al-aminu alakira fa n'a ba m'o da la a mɔkɛ yɛrɛ fana m'o da la al-aminu jɔn de y'a da la a yebagaw ale minnu jɛra magankaw olu de y'a da la ko al-aminu mais o bɛ da la don min a y'a sɔrɔ kira tɛ a y'a sɔrɔ kira tɛ donc ko a bɛ surunya ka yelen bɔ hali ni tasuma ma kɛ a la fɔlɔ naam komi n'a fɔ o tulu in bɛ surunya cogo min a bɛ yelen bɔ hali ni tasuma ma maga a la fɔlɔ u y'a lagali ka bɔ Ibn Umar ma a ko mishikatu in o ye muhamadu kankurunna ye sallallahu alaihi wasallam vɛri o y'a dusukun ye lanba in o ye nɔɔrɔ ye ni ala o kɛ a la kɔrɔnganke tɛ tilebiganke fana tɛ yahudiya tɛ nasara tɛ minnu b'u ɲɛsin kɔrɔn ma ka sali o ye yahudiya ye minnu b'u ɲɛsin tilebi ma ka sali o ye nasaraw ye olu si tɛ o b'a mɛnɛ kabini jiri la jiri min ni o barikalen don a b'a ka yɛlɛ minɛ jiri min na o ye Ibrahim ka jiri de ye nɔɔrɔ dɔ nɔɔrɔ kan Ibrahim dusukun ka nɔɔrɔ ani Muhammadu dusukun ka nɔɔrɔ Muhammad bin Ka'ab ko a ko mishkatu ye Ibrahim de zujatu o ye Ismail ye misbah o ye Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naam ala ka nɛɛma jidi Muhammad na nabi ɲuman tɔw bɛɛ lajɛlen ma ala ye Muhammadu wele misbahu yan nɔ komi a y'a wele sirajan muniran yɔrɔ wɛrɛ jiri barikalen o ye Ibrahima de ye kisi b'a ma bari nabi ɲumanw caman o bɔra Ibrahim de la kɔrɔnganke tɛ tilebiganke tɛ a kan bɛ Ibrahim de ma yahudiya kun tɛ nasara kun tɛ
nga kera silama de bari yahudiyaw yahudiyaw olu bisali kadoro tlebima nasaraw olu bisali kadoro koroma akumana hakada yahudiyaw ka sali yorote nasaraw ka sali yorote walma au contraire fana nam yakadu zaytuha atulu bisurunya abiyelembo alni tasmama magala muhammadu ko nyumanyaw bisurunya abi banga moye yani wa yere kanama nam norodo norogan nabi mando nabi mandedo nurun ala nurun ko akorode nabi mando nabi mandedo ama bane dogo ni misale ngera limana jon du sukunga norode ubay ibn kabi go ninde limana jonga misale ay mishkatu e limana jonni veri o ya duskunye misbahu o e ala fe min ki ala kamil limana ala ani qur'anila uba mene jirla min barkale do o ye ya khalasili jirde alaye bar limana jombe bara bela jelengi ala de akelen bew ale misaliya o ye jiri misaliya de ni jiru lamel kiranaye a bingina nama do a nemale do a tiɲale do tile ti magala ni tile bora wa tile ti sa mafana ni tile bina limana jombo cogo de la a garanti la fɛn do k'a sɔrɔ kabini fitinaw la limana jɔn bɛ jogo naani de ni ɲɔgɔn cɛ ni u y'a sɔn a bɛ barika da ala ye n'u y'a jarabi a bɛ muɲu n'a kaza n'u ye a jarabi a bɛ muɲu n'a kiirila a bɛ tilen n'a kumana a bɛ tiɲɛ fɔ a ye limana jɔn makankutu faamu makankutu naani do n'u y'a sɔn a bɛ barika da ala ye n'u y'a jarabi ka kumantiya a bɛ sabali n'a kiirila a bɛ tilen n'a kumana a bɛ tiɲɛ fɔ a tɛ dan tɛmɛ naam a ka tulu bɛ surunya ka yelen bɔ o kɔrɔ limana jɔn dusukun bɛ surunya ka tiɲɛ dɔn yanni tiɲɛ yɛrɛ ka jɛ a ye wala yanni a ka tiɲɛ yɛrɛ kalan bari a bɛnsɛnman kosɔn tiɲɛ ale ni tiɲɛ yɛrɛ u bɛ ɲɔgɔn ya bari tiɲɛ awa o bangalen do wali kadibi riba nkalon de bɛ mɔgɔ ni siri quoi ni nkalon fɔra dɔrɔn ni bɛ siri nurun ala nurin ubayu ko a ko limana jɔn bɛ yɛlɛma nɔrɔ duuru de la maa ɲuman ka kuma ye nɔrɔ de ni limana jɔn n'a kuma a ka kuma ye nɔrɔ de a ka baara ye nɔrɔ de a dɔnni ye nɔrɔ ye a bɔli ye nɔrɔ ye mana n'a y'a ye n'i b'a ye yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ i b'a ye ala ko de la i t'a ye manamana yɔrɔ la maa sebe a t'i ye manamana yɔrɔ la a donna yɔrɔ min nɔrɔ dɔ a bɔra yɔrɔ min nɔrɔ dɔ wa masiruhu ila nurin a laban hali a bɛna taa jigin kaburu dingɛ den min kɔnɔ nɔrɔ dɔ a ka baara bɛ yelen bɔ a ye kaburu in kɔnɔ donc ale bɛ yɛlɛma nɔrɔ dɔrɔn de kɔnɔ Ibn Abbas ko a ko nin ye ala ka nɔrɔ misaliya de ye a n'a ka kana limana jɔn dusukun na komi tulu bɛ surunya cogo min tulu min sinalen don ka yelen bɔ yanni tasuma ka maga la ni tasuma magara la a bɛ ji di yelen ye a ka yelenkɔrɔ kan limana jɔn dusukun b'o cogo de la a bɛ baara kɛ ni kana ye yanni dɔnni kana ma ni dɔnni nana ma a bɛ ji di kana ye kana kɔrɔ kan ani nɔrɔ ye nɔrɔ kɔrɔ kan kalibi ko nurun ala nurin nam a kan bɛ limana jɔn ka limaniya a n'a ka baara a bɛɛ ye kelen ye dɔw ko limaniya nɔrɔ o de bɛ kuran o de faralen bɛ kuranɛ nɔrɔ kan
dogo ako nin talen do ko qur'an misaliya do qur'ana lamba o ye qur'ana ye komi u bɛ yelen bɔ ni lamba cogo min o cogo kelen de la u bɛ kana ni qur'ana ye lamba veri o ye limana jon dusukun ye alikaba dingɛ o ye limana jon dabara ye ana nengun wa sajaratu jiri barikalen o ye ala dɔn jiri de ye fi qalbihi limana jon dusukun na a tulu bɛ surunya ka yelen bɔ ala dɔn nɔrɔ de bɛ surunya ka yelen bɔ limana jon dusukun na ala dɔn nɔrɔ o bɛ ɲini ka yelen bɔ limana jon dusukun na hali ni tasuma ma maga la dogo ko kuranna ka dalu bɛ surunya ka jɛya hali n'a ma kalan nurun ala nur kuranna o ye nɔrɔ ye ka bɔ ala yɔrɔ ka na ka danfɛn ma naam ka fara fɛn kan ni kuranna y'o jɔ ka mi daluyaw la ani ladɔnniyaw la ko kuranna jigili ye u jirila ni o ye nɔrɔ ye nɔrɔ kan yahdillahu li nurihi man yasha ibn abbas ko li din al-islam ala be ma kana ngana silamaya man ala yo kanu ho nuru li basira disuku nyeli ka norodo wa yadribullahu la mathala lin nas ay yubayyinu allah al-ashya'a lin nas taqriban ila al-afham wa tashilan li sabil idrak wallahu bi kulli shay'in alim na'am bismillah aha yoro la san wallahu ala alimun dongela do bi kulli shay'in ni fem bela jelenye azna la tere am ñewre de naam fi buyutin la budda lil jar wal majrur an yakuna lahu muta'allaq إذن فما متعلق هذا الجار والمجرور أين عندنا دي جار مجرور ده أدلون بمنا أدلون بمنا لا أدلون بمنا ودي جلال الدين كو aleko ko atlona mi sabihu de la nam ka atlona mi sabihu de la sharawi ko ako idan mathalu tanwir allah lis samawati wal ard mathalu hadhihi as-surati muktamila kama wasafna nam aha naam akaza hal ne ayasro alaka noro be ni ayen talenda nay ka misala ke ka femba misala ni fin na bo sanfi o tibasi kuma ala rdi yake abi tamimi qasra dalado be ko abi tamam ale president le ga khalifa ya le maangutu ni arabu be maangutu min don iqdam amrin fi samahati hatimi fihi ilmi ahana fa fi zakai yasi ay nin talinda a jugu do be no ko e be ga masake misalani femini ko masake ko fasani bela jele abu tamam sinega ga batu to dafa yorobe ala badiha la tunkiru darbi lahu man dunahu masalan sharudan fin nada wal basi fallahu qad daraba laqalla linurihi mathalan min al mishkati wan nibrasi qala indalinda akanore ni femi mbo jukoro nambora insa amina sayusabihuma في بيوت بدأت الآية بالجار والمجرور في بيوت ولا بد أن نبحث له من متعلق
فالمعنى هذا النور الذي سبق الحديث عنه في بيوت أذن الله أن ترفع شاربي ko kuma misala mi ko ni noro mi nambora ka fo ko bi no o be so de kono ni ala jena nay no o so nga korra noro mbe so de kono ala ka so du golo ga o te misiriya wala ko noro en ko abe so de kono liman na kera limana jon yere fana limana jon no silamo be misiri de kono silamo be so de kono ni ala jena ko korra wala wa alaya facari o cugala nga an garamo ya dama cogo ba ko yusabbihu rijalun cewu be subhanallahi fo fi buyutin sow kono أذن الله ala jena o ko sonnu ngurda وذكر اسمه o ga togo fo fiha o sonnunna فيها نعم جنو بسم الله فونجي فيها سن غن بالغدو أو نعم يسبيو أين تالي دانوغي بعد يسبيو وفنا فايلوي رجالون ديو يسبيو رجالون يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال أما كوبي كقرآن كلمة كلين فو أوي ودكو تجاكو يا نا تقديم تأخير بفايلوني أو جار مجرور لا تمدلا لو جاكو يا أمبي تالدك تي قرآن دعاء ما تي قرآن يلي مليك بانولا أما كوبي أكرولا هل عرب كي تسيك أكروفو هل نيا تشيكا فرانونغا تشوكو نيبا أكروفو abisa ka toran dai ma aw talin de ki basi ala jago ndo ni ko ni ba kelengelo fo fi ka talin de kala no da se ka fajari ala ni ma kite ndoro bi da koro were di qur'an ma ka sura ala mufi yusabbihu rijalun chewdo bi sinalige lahu alai fiha nam hakaza bi fiha ndo fulo yusabbihu rijalun jeedo be subhanallahi foge lahu wallahu tabarak idun kono lahu to yusabbihu rijalun jeedo be subhanallahi foge fi buyutin sow kono ala jena andrifa uga so ingorda ga bunya ويذكر اسمه على طغفن توحيديه فيها سنغننا له وبسنا لينجي الله تبارك وتعالى دي فيها وسنغننا بالغدو نسخ مدنيه ولا صالح ان ولدنيه وتعليم فنغننا تعليم غننا anga bamana ngaina amba hakili to ladamu do lako oy arab kan ladamu oy jumay anga na damire fo ka tor damire tigma fo otinya chosila nandi nyago damire be mina doron ango ni damire tigi be fo ni nyoy hal ni asro o lafzu bi jen ambulo no andi se ka fi hay fachari kasarama buyuti yere fo folo ko ala fi hay bi se ngator buyuti dem ni buyuti ma fo ni fi ha fo ye fi damire fo kasoro damire tigi ma fo mutinya لا تلهيهم تجارة mana ala ka so ka dugukolo kan o ye misiri ye komi an delila ka fɔ ye an ka misiri ninnu an k'u bonya an ka misiriw bonya misiriw y'u bonya cogo jumɛn de la a fɔlɔfɔlɔ an k'u bonya a kɛ kɛcogo la min bɛ misiriw bonya don dusukun na ni min dɔnna misiri kɔnɔ dɔrɔn a tigi n'a dɔn k'a fɔ ko a donna yɔrɔ la yɔrɔ min ni bonya ka kan o la an b'an ka denmisɛnw bali a n'an ka fatow an k'olu bali n'u t'u dalen dɔrɔn u ka misiri bila awɔ n'u tɛ mankan dabila u ka misiri la taga u k'a to yen u ka diɲɛ kɔ misiri tɛ maa si ka mankan ci yɔrɔ ye denmisɛn minnu bɛ taa kɛ woyo taa kɛ u t'i maga lamɛn u ka misiri to yen u kana taa maa si ka denmisɛn kana se misiri la voilà et bien n'u taara u kɔtɔw da de
cɛkɔrɔbaw bi k'a kɛ parce que sɛbɛkɛyɔrɔ don n'a fɔra e bɛ taa ala gunnaɲɔgɔn yɔrɔ min e bɛ taa dusukun yahalasi ala yɔrɔ min denmisɛnw bɛ taa kɛ mankanlankolon ye kɛ e kunna o tɛ se ka ɲɛ o tɛ o cɛ ma cɛ ka jugu kojugu yahalasi min n'i kan ka kɛ ni ala cɛ o bɛ taa tasiwisi don a la o haramayɛlen de don quoi a dun junuw tɛ denmisɛnninw kan dɛ a junu bɛ mɛ an yɛrɛw de kan an ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ bali cogo o cogo an ka o ɲɛɲini k'o bali soit u k'u da de e m'o ka yen to yen o ye kelen ye misiri ne maa min bɛ misiri endurance la i k'a dɔn k'a fɔ bɛ yɔrɔ min na yɔrɔba don cogo bɛɛ lajɛlen na kan'a to i ka dɔgɔyama ka se misiri ma an ka misiri sanuya ka bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma y'a dɔn sofe kɔni don ni misiri kɔnɔ o ye haramu ye tiɲɛ don ɲɛgɛnw bɛ yen nɔ yɔrɔw jɔra misiri ka ɲɛgɛnya kama baasi foyi t'o la salita yɔrɔw bɛ yen nɔ o labɛnna misiri ka salita yɔrɔ kama baasi foyi t'o la misiri jagokɛyɔrɔ tɛ misiri n'a entourage a si tɛ jagokɛyɔrɔ ye o tuma na an ka misiri yɔrɔ ma janya ka bɔ an ka sugu ma maa si kana taa misiri kɛ sugu ye ka taa i sigi ka i ko i sɛmɛ misiri kɔgɔ la hɔrɔnma si tɛ misiri ye ayi kan'a kɛ kɛnɛ bila i ni misiri cɛ jagokɛyɔrɔ tɛ misiri kɔnɔna fana bɔ kuru fana bɔ o cogoya la jagokɛyɔrɔ tɛ o tɛmɛnen kɔ misiri tɛ fɛn tununnen ɲini yɔrɔ fana ye ka wani maa min ka fɛn tununa ne ka fɛn tununa non misiri tɛ yɔrɔ ye misiri tɛ yɔrɔ fana ye ko maa b'i kan kurta laɲini sanfɛ ayi hali wajulikɛla hali dɔnni wala bi ilimin hali kalan i b'i dan maaw ka laɲini hakɛ de ma aw mako bɛ a la ni hakɛ min i b'i dan o de ma ka n'i kan kurta o sanfɛ gɛɲɛ de tun bɛ Umaru Katabu bolo n'i kan kurta misiri kɔnɔ dɔrɔn a bɛ t'i kama misiri tɛ ɲɔgɔn fɔ yɔrɔ ye koyi ka taa a ye ni faama a ye de a y'a tɛgɛ don ɲɔgɔn tigɛ i bɛ ka taa sigi a ka sigiyɔrɔ la a ka misiri kɛ bonya to a kan a ni faama i donna ta bɔra ta o tɛ fɔ misiri kɔnɔ wala a ye ɲɔgɔn fɔ dɔrɔn ni kan ma jigilen ye i bɛ a ka tɛgɛ don ɲɔgɔn tigɛ a ka fara ka bɔ ɲɔgɔn ma wa ko ɲɛna wala ni fajiri selila misiri ba in na u b'a kɛ baro ye ayiwa a tɛ wala misiri ma jɔ o kama misiri ma jɔ o kama misiri ma jɔ o kama o tuma na hali misiri tɛ maa si ka barokɛyɔrɔ ye maa ka barokɛyɔrɔ tɛ n'a salila n'a bɛ ka sali waati wɛrɛ kɔnɔ a y'a jija a ka misiri ka ladamu ta kan a ka dɛmɛw da misiri kuru kɔnɔ ka kɛ maa makɔrɔfɔli ye misiri la i b'i yɛrɛ mago sa maa makɔrɔfɔli bɛ maa mago sa kɛnɛ ma jango ala ka so kɔnɔ bon misiri mako bɛ ladamu caman de la hali janaza n'i b'a fɔ misiri la i b'a fɔ ladamu de ye ka pɛrɛn misiri la ladamu tɛ kurun b'a ka hɔrɔma kɔnɔ kurun b'a ka hɔrɔma kɔnɔ n'i nana n'i ka moto ye i n'i ka moto bolitɔ kana don kuru kɔnɔ dɛ ayi i b'a jɔ da la k'a kɔlɔnkɔlɔ ka don a kun ka ɲi da la mɛ waati n'a cogoya kama i b'a kɔlɔnkɔlɔ ka don nka bon fɛn ni misiri bolo moto bolo a tɔ ka don misiri kɔnɔ o tɛ bonya ye i b'a jɔ da de la o cogo kelen na misiri ka fɛnw fana t'i ta ye kana misiri ka fɛn foyi dɔn jaabi kɔ i k'a to misiri kɔnɔ misiri ka lahɔrɔma fɛn misiri mago bɛ fɛn minnu na fɛn minnu dira misiri ma i b'a to misiri la a dɛmɛ tɛ singa misiri dɛmɛ singa ni misiri fɛn ta a bɛ maa ka danaya yɛrɛ tiɲɛ a bɛ danaya bɔ mɔgɔ kan awɔ i bɛ danaya bɔ i kan man nɛgɛso wa ka don ayi i b'a kɔlɔnkɔlɔ ka don ni sera dɔrɔn fɛn bɛ yɛlɛn ka fɛn ye i bɛ yɛlɛn fɛn min kan i bɛ jigin quoi i bɛ jigin da la ni ne ka bolifɛn taara i bɛ jigin da la k'a kɔlɔnkɔlɔ ka don o de ka ɲi ladamu b'o de la ni bolifɛn bolibaatɔ kana don misiri kɔnɔ ka misiri kɔnɔna masiri misiri kɔrɔn fɛ kogo a ka mɔntɔrɔ dilanyɔrɔ tɛ sali waati ka
ka saliwaati régler fɛn bɛ saliwaati jira montre dɔ bɛ yen a y'a bila kɛrɛfɛ i k'a bila tilebi fɛ kɔrɔnfɛ kogo in a b'o to yen pare mɔgɔ anw dɔw bɛ yen nɔ ala ɲɛ ma bɔn minnu dusukun na kosɛbɛ ne ko Alahu akibaru dɔrɔn u bɛ ɲɛ jɔ tableau in na an bɛ saliwaati 5 in bɛ dɔn k'an to sali in kɔnɔ ja fajiri bɛ sali ni heure de la fɛn bɛ sali ni heure de la tɔw bɛ sali la e bɛ ka saliwaatiw kalan bon farati don quoi montre ni ɲɛgɛn ninnu ni fɛn ninnu olu si ma ɲi kɔrɔnfɛ kogo la awɔ photo kɔni tɛ photo tɛ bila misiri maa si photo kana bila misiri kɔnɔ a maa ba n'a fɛn a si photo tɛ bila misiri kɔnɔ ayi misiri ma jɔ o kama kuma lasurunya na misiri ye ala de ta ye quoi wa anna al-masajida lillah fala tad'u ma'a Allahi fiha a kana masajidu ye ala de ta ye a bi fɛn fɛn bɛ segin ka da ala ma ala ko ɲɛnabɔli ala ka diinɛ kalan bon ladamu ye misiri jɔra o de kama ala ka so don nka ni min ye ko wɛrɛw ye a bɛ bɔ kɛnɛ ma maa si ka politiki fɔ yɔrɔ tɛ misiri ye ka mɔgɔw nɛgɛ ka taa sori misiri kɔnɔ ka taa bila wala misiri kuru kɔnɔ ko anw ta ye ala ko de ye ko nkalon de don an kana ta ɲɔgɔn kan sɔrɔ de ayi misiri tɛ politiki fɔ yɔrɔ ye politiki kuma o kuma diɲɛ dilali diɲɛ jɔ cogo min a ye taa ɲɛnabɔ diɲɛ bulon kɔnɔ ani bureau kɔnɔ mais ani a ka kɛnɛw la a ka misiri to yen naam bisimilayi naam cɛ minnu dɔn jago t'olu sugu la sanni feere t'olu sugu la ka bɔ ala kofɔ ma ani sali jɔli ma mɔgɔ dɔ bɛ yen k'a fɔ ko bɛ jago kɛ wa ayi jago in t'olu ka ala ko bali dɔw bɛ sugu kɔnɔ u ka bitigi la ko kɔlɔsi b'u bolo astaghfirullah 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 u da tɛ foyi la astaghfirullah astaghfirullah misiranka ko a ka tafsiri kɔnɔ n'o ye Sha'arawi yan nɔ a ko fɔlɔ olu ka sugu ko ka laada de hali jagokɛlaw ni den taara sanni kɛ n'a tɛrɛmɛli kɛ n'a ma bɛn ko ni tɛrɛmɛlikɛlaw ma bɛn u ka laada kun ye min ye kasibuna salatu ala nabi ko u tun bɛ fara ɲɔgɔn na ni o kumakan de ye kasibuna salatu ala nabi o kɔrɔ sala nabi sala nabi wa ni mun ma bɛn kuma la dɔrɔn ko sala nabi kɔrɔ ko a ye mankan mada de o bɛ kɛ ni kira kan sali de ye wala dɔw ka usulubu yɛrɛ de y'o ye quoi u ka ko o ko awa bisimila wala n'a ɲɔgɔnnaw u ka ko o ko ala kofɔ de tun bɛ awa u ka kumakan kɔnɔna na quoi ko de tun bɛ senna waati fɔlɔ la ko b'a yɛrɛ ko jago tɛ olu bali ka bɔ ala kofɔ ma a mɔgɔw bɛ halisa ni n'u ye kuma 2 3 tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn ba sala la bi o ka ɲi wa furusiri misiri kɔnɔ aw bɛ furusiri misiri kuru kɔnɔ o tɛ baasi o ye ala ko ye naam ka janaza kɛ misiri kɔnɔ o fana tɛ baasi a bɛ janaza kɛ misiri kɔnɔ nka ni a tilala janaza la sa a nana kuru kɔnɔ n'a bɛ foli kɛ a kana kɛ komi n'a fɔ n'a bɛ kɛnɛma de ale kuma wolomalen don quoi n'a nana a bɛ kuma min fɔ a kuma wolomalen don a kuma fana bɛ kɛ ladamu de ye naam ani a ye sanni feere t'olu bali ka bɔ ala a sali joli ma jamana dɔw bɛ yen ni seliwaati sera bitigi bɛɛ bɛ datugu polisi bɛ yaala n'a ye bitigi min dayɛlɛ seliwaati la dɔrɔn e ye ko sɔrɔ o ka ɲi hali ni a y'a sɔrɔ an ka jamana ninnu na o ti ɲa nka an k'an hakili to a la kɔni n'i ka seliwaati sera hali ni seliwaati n'a tɛ seliwaati kelen misiri tɛ seliwaati kelen na o si tɛ baasi ye misiri ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ seliwaati kɔnɔ misali la
aburdu bi salati salfana la anga ja nyogona salawati min salfana de nga be ka perfu bi bolo binu bi sali jona o bi sali jona nuko fomye na dona doro ka sali minu fana bi aba sali ya karuka aba watini kono o fana ka dalu bolo be ka no dan o tibasi be ka sali watila o tibasi foyi nam ani sani fere tolu bali kabo sali jolima kumana bayara ka foko zikrullah ala kofo ay an huquqillah salatana wa ghayriha wal ma zikrullah ala kofo no ne comme nya fa jogum astaghfirullah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar nam alayka bo jaga dilima sani fere tu bali kaboma yakhafuna bisra donye ni dusugumbe lama ka yelema wala absar ani nyewtito rokele dusugun di sabate rokele giw sirambulo nam yalla sala nu sara fen la nyumanna nu yobara ala nu jidi mina ga fsam diala ala be mo gersege na yo kan ni gersege na magini sengenye ma minu no do kafirara kafiru ga baraw bigo mina fo sogo naninde ni kene jalaye mino to ba bisigiya jiye foto min ni ananama atina soro foye kafir bo chuwadila be sarawati mo abe nyuma minunke fonala sarana jiye gon no de lara goni foy sara foy te dam de kafiri nam wajadallah ayala suru indahu ayoro bara nyorola ala ya adafa isabahu akasarala akakolosili la jiena yanno wallahu ala kolosili dilema masade wal ma komina ma minun kafirara uluga bara bi ko na wadi fi jamande baharin ni kafirun minu mason ala tam ala ka nyamara kan kafiriya yɛrɛ jumɛn ye a kɛ kana kɛ e ko e t'o la la yataqayyadu al-kafiru bi awamiri Allah wala bi nawahihi ka ala mina ila ka kɛ ilahu ye ilahu kɔrɔ de ilahu ka baara de a kɛ kana kɛ donc e ka dusuru ka kɛ ala ye n'a ko i ka min kɛ i k'o kɛ n'a ko i kana min kɛ i k'o to voilà ni maa min sɔnn'o ma dɔrɔn o tɛ wele ko kafiri bilen ni maa min sɔnn'o ma dɔrɔn o tɛ wele ko mushriku bilen ya fam do ba mamba me mo do la ko comme ko noron je ko do ulu be tawhidi wele ka ko na fo ulu be tawhidi do katmet libiya fe mo ma be la jelenga ngani wa fi haqiqati shere la tawhidi birsalem bolo bulo ko o ko son ni ko tafsiru lame ni ko tafsiru lame iba so ka ta qur'an damina ro fika fala banro ben vraiment nafa bi ñini nga doxa u ka doni ko parce que ulu bi bama feminga man tabe ase de ofala ni i tugra fele fengo ni fendo imazi ngola ko jugo ibabla doni ko no tabi abi labanga inyina ka barako ulu yere bamanante kafiri ka bilew abbe silama nu ga wolu silamu nu ga mo baws abana qur'ana yere mune be o fili ci jugo baye ay firice yu bay vraiment asuwala ni hakil soro doni mo ganna fa ni ka doni o kafsa ko nunu ye kafiru de mason awamirullah ake kana ke o mason kafir la taqayyadu bi awamirullah nala ko ga mingi ataki nala ko kana mingi abodeke aba sagodeke et puis batu minni min fana na boke batu min na boke aboke boli de ataki alay iba ba ke fengore o kera boli o kera fenyumo o kera fenjugo yo ni ga batni sika ta fengore ma kaba barachana voilà foko de fam mais ka foko atro nya don garsa binni ala che nya do garsa bisra ala nya gatemenka fara la gangala batu o te ko jugo yo na ija ta koronda ne kata unyini ne basi foto
n'a ye diya tila tile bi dana ala kira y'o tanu kuranɛ yɔrɔ bɛɛ y'o tanu ala kira ka hadise bɛɛ lajɛlen y'o tanu nabilahi musa n ka wulila ka taa kadɔrɔ hadire ma ka taa don a ka saritu kɔnɔ cɛ kadare y'a ka tariqa saritu minnu n k'a donna a kɔnɔ a sɔnna a ma wuli ka taa ma mɛ a ma taa ala tana batu ala ɲinitɔla de don ni ala bɛ batu fɔ yɔrɔ o yɔrɔ n k'a b'a fɔ jama fɔ de ihdina sirata almustaqim ihdina an jama de don ne an jama farala ɲɔgɔn kan ala batu kɛ mun pɔlɔrɔn b'o la bon ñi be ashariya na tawhid ashariya na quoi ne bolo minnu bi ka a keruni kuma jugu ye olu ma famu de olu ma famu waata liyoma an gon filɛ bi mina bi ne yeri sabake minnu bi ka ashariya keruni ko hakilaw ye ñe yeri sabake bi ku ka ko recherche ku ka kumakanw kan quoi mais ne y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la olu ma sariya tawhidi yɛrɛ o ma faamu de quoi voilà bari olu bɛ a sariya tawhidi mɔgɔbaw caman de ta ko karisa labana ka bɔ a kan karisa labana ka bɔ a kan karisa labana ka bɔ a kan parce que olu ye fɛn dɔ de imagine kun na k'o de y'a sariya ka tawhidi ye bon ni mɔgɔ min ye kuma wɛrɛ fɔ min n'o tɛ kelen ye dɔrɔn u b'a fɔ k'o bɔra a la quoi voilà e ka sɛgɛsɛgɛli k'a la u m'a faamu quoi a sariya tawhidi ka ɲi o ko mɔgɔw bɔra ka taa min ma dɛ o yɛrɛ de y'a sariya ta ye a sariya tawhidi de foyi t'a la ka ɲi yɛrɛ yɛrɛ de awɔ ni ala sɔnna a ma an bɛna ne y'a mɛn ninnu ma kɔrɔtɔ don dɔ la an bɛ walanda kelen di a kan quoi an ka dari tafsiri in kɔnɔna na istawa ninnu yɔrɔ n t'o yɔrɔ la quoi parce que a ɲagamilen de b'u bolo n'i ye fɛn lajɛ ni tilenya ye i y'a faamu ka asabiya in to yen parce que asabiya in de bɛ k'an ka jɛ ninnu bɛ ɲagami an bolo lapasali voilà lapasali parce que dɔnnikɛlaw bɛ yen nɔ mɔgɔ bɛ nafa n'u ka kuma ye a ka ca ni ne yɛrɛ kɔni ye karamɔgɔ dɔnnikɛla sɔrɔ ni a bɛ kuma ni tilenya ye ne t'i ka taabolo yɛrɛ ɲininkali kɛ yan nɔ an bɛ karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ Sidi Ture an bɛ ka foli bi s'a ma an ka siratigi sunu tile bɛ an b'a ka sira latɛmɛ an ka fɛn tɔrɔ munna hali n'a y'a sɔrɔ an tɛ taabolo la a bɛ kuma ni tilenya ye ni karamɔgɔ kumana ni tilenya ye dɔrɔn min bɛ yen dɔrɔn fo mɔgɔya banna ne y'o fɔ mɔgɔ ye bɛɛ b'i ka ta la a banna nka ne e a kɛ lapasali jala ye ten nɔ e tɛ ka kuma ni tilenya ye ala dun m'o f'i ye kira m'a f'i ye e dun bɛ ka kuma de k'e bɛ ka ala ta de fɔ i bɛ ka kira ta de nkalon de don e bɛ ka ɲini donko dɔrɔn de defan a bɛ kɛ baara ye i bɛna ni mankan ye i bɛna to ka vraiment ka mɔgɔw dusukun tiɲɛ quoi ka mɔgɔw son ja dɔnnikɛla jugu bɛ o de kɛ mɔgɔ la a b'i son ja dasisa don pɔsɔn dɔ n'i nɔrɔla a ka kumakan na dɔrɔn a b'i son ja de hinɛ min b'i dusukun na ani bonya min b'i dusukun na a b'a bɛ tiɲɛ awɔ n'i kumana ni tilenya ye dɔnnikɛla mɔgɔ bɛ nafa ni naam n'o tɛ a sariya tawhidi a ka ɲi de mais olu b'a fɔ ko minnu bɔra a la karisa bɔra a la ni min ye kuma ɲuman fɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'o bɔra a la ni min ye kuma ɲuman fɔ olu min n'olu bɛ bɛn dɔrɔn u b'a fɔ k'o bɔra a la i m'a ye wa n ye kuma min fɔ t'o ye sa wa olu m'a faamu de quoi olu b'a fɔ k'a bɔra a la ko a ma sa a la o tɛ o tɛ olu bɛ taa nɔrɔ parce que olu ko ne ye mɔgɔw de wagati bɛ yuhibbuna an tashi al-fahishatu wala olu ka hakilila y'o dɔrɔn de wagati bɛ tɔgɔjugu ka cari silamɛw ka safa la dɔrɔn tɔgɔjugu ka cari silamɛw ka safa la o de y'u ka laɲini ye wagati bɛɛ awɔ o tɛ fan ɲuman si fɔ a bɛɛ fan jugu wagati bɛɛ u ka laɲini y'o de ye n'o tɛ a sariya ka tawhidi ka ɲi naam bisimilahi walima maa minnu kafiriyara olu ka baara jugu bi komi n'a fɔ dibifin caman de baji la ni o dunyanen dɔ
jiwoyo b'o labɔ من فوقه موج jiwoyo b'o sanfɛ من فوقه سحاب kabasen b'o sanfɛ ظلمات dibiw do بعضها a do فوق بعض bɛ do sanfɛ zulmatul bahar wa zulmatul mawj al-awwal wa zulmatul mawj sani wa zulmatul sahar dibiw cayara de ni dibiw cayara dusukun na a nɔrɔ yeli bi gɛlɛya de hali ni tile bɔra cogo cogo ni e bɛ dibi mayɔrɔ la e t'a ye dɛ n'o tɛ tile ɲɛ ka ɲi nka e de bɛ dibi mayɔrɔ la idha akhraja yadahu ni filɛlikɛla y'a bolo bɔ لم يكد a tɛ surunya n'a bɛ bolo ɲɛ ومن maa min لم يجعل الله نورا ni ala ma nɔrɔ kɛ له a tigilamaa ye فما له من نور nɔrɔ t'o tigi ye dɛ ala ka nɔrɔ d'an ma dɔnni nɔrɔ de don nɔrɔ min dɔn ne a yelen kura ye dusukun na i bɛ ɲumanw ye ɲuman ye ka juguman ye juguman ye riwaya in caman tɛ kuma mugu in tɛ an mago bɛ min na o ye dɔnni nɔrɔlama de ye ala k'o d'a ma nam ألم ترى e m'a ye wa أن الله k'a fɔ ala يسبح من danfɛn bɛɛ bɛ sinali kɛ له ala في ɲɛ السماوات danfɛn minnu bɛ sankolow la والأرض ani danfɛn minnu bɛ dugumakolo la والطير danfɛn bɛɛ nam والطير ani kɔnɔw bɛ sinali kɛ alahu ɲɛ hala kan n'o kama fɛnsɛnlen bɛ aran na كل kɛlɛ o kɛlɛ علم a صلاته b'a di ala y'o ka sali mɔdɛli dɔn والتسبيح an'a ka sinali kɛcogo dɔn والله ni kɔnɔju ko ci i b'a sɔrɔ o ye ala ka sinali ka ɲi ala b'a dɔn hali ni anw t'a dɔn ni mankan o mankan bɔra walima ni lama o lama kɛra imma bilisanil hal aw bilisanil maqal minnu bɛ kuma walima minnu ka lahalaya bɛ a jira bɛɛ lajɛlen bɛ sinali kɛ ala ye nam والله ala عليم ale ye dɔnnikɛla de ye ni fɛn ye n'o b'o baara ولله ملك sankolo السماوات mara bɛ ala de bolo ani dugumakolo mara bɛ ala de bolo وإلى الله المصير laban yɔrɔ bi ka da ala ma ألم ترى e m'a ye wa أن الله k'a fɔ ala يزجي سحابا nin yeli in kɔrɔ ye k'a dɔn de awɔ komi an bɛ lɔgɔ fɔ a fɔcogo la n'o tɛ a kɔrɔ de k'a dɔn k'a fɔ ala yuziji saban a bɛ kaba sen sama ثم ka segin a bɛ kafuli kɛ بينهم kaba sen jɛ ثم ka segin a bɛ kaba sen kɛ ركاما ko ka ɲɛlɛ fɛn ye فترى e bɛ الودق jikisɛ ye يخرج jikisɛ bɛ bɔ من خلاله a kɔnɔna na وينزل ala bɛ jiginni kɛ من السماء ka bɔ sanfɛ من جبال faraw la فيها fiha sankolo in na من برد kabini sanbelenin na ويصيب من a bɛ maa sɔrɔ ni ɲɔgɔn na n'a ye يشاء n'a kanu ko sɔrɔ ويصرفه a b'a yɛlɛma ka bɔ mɔgɔ ma n'a yɛlɛmani kanu ka bɔ tigila mɔgɔ ma يكاد سنا برقه a sa ɲɛgɛru yɛlɛn bɛ surunya يذهب ka taga ni ɲɛw ye ni sa ɲɛgɛru la i bɛ ɲɛ tugu n'o tɛ ni i ɲɛ fɛrɛla ma dɔrɔn a b'a limɛri tigɛ a yɛlɛ mi bonya i ɲɛ ma ni fɛn dun yɛlɛ bonyana mɔgɔ ɲɛ ma dɔrɔn i ɲɛ ɲuman bi to a ti yɛli kɛ i b'a sɔrɔ ɲɛ ɲuman don ka ti yɛli kɛ nam يقلب الله الليل ala bɛ su yɛlɛma ani tile إن الأبرار i k'a dɔn tasili bɛ o la لأولي a الأبصار ye hakili ɲumantigiw ye dusukun yɛlɛ dunkew ye daluya bɛ nin na min b'a fɛ ka ala ka sebaya dɔn ani ka ala ka sebaya faamu nam ala خلق كل a ye bagan bɛɛ lajɛlen da kabini ji de la ومنهم من bagan yan fɛn ɲɛnama bɛ fɛn fɛn ni b'a la a bɛɛ lasiri ye ji de ye fɛn bɛ wuli baganw na يمشي fɛn min bɛ taama a kɔnɔbara kan saw filɛ nin ye fɛn ɲɛnama filɛ nin ye olu bɛ taama o kɔnɔbara kan u ka ɲi ten de olu ka ɲi ten de ومنهم maa fɛn bɛ wolo la من يمشي fɛn bɛ wuli fɛn ɲɛnamaw la min bɛ taama على رجليه sen fila kan komi adamaden kunkolo bɛ sanfɛ o de ye yɔrɔ kɔrɔtalen senw bɛ duguma maa kaza o fana ka ɲi ten de kɔnɔ fana b'o cogo la o fana ka ɲi ten de nam fɛn bɛ wolo la min bɛ taama sen naani kan komi baganw ani kɔnɔ sogonin ninnu maa kaza o n'a fɛn o de don naam. يخلق الله ما baganw ni
kungo kono bagan nu misali la fendo be no be obida obita ma fengo ko de ko sago yoxlo ma bi fenda yasha no o yaja Allah do bita ma sembina ni annanika fen fitinenu ntumu lamannu nam inna Allah ala sebado fembe la jelinga laqad anzalna abaga nye kabako chaman jigin ne o bangale do ala ala bi mo kanda na yo kanuni kanda yi kata siratige ma min tlenen don munafiqu bafo kwan liman yara kwan dara ala la kwan liman rani ala بالرسول anan dara kirala وأطعنا watana anyuka nyamara kambatu ثم kasagi يتولى فريق jama kulu bi lema منهم kamine nafiqula من بعد ذلك otemenengo وما أولئك وكدوم بان مage bil mu'minin limana jonye وإذا دعوا nu limana nu munafiqu wele إلى الله kada alama ورسوله ana ga kirama ليحكم yala sana kiritige بينهم un yonje فريق ibida soro jama kulu kamine nafiqula موردون uli kodom bawe kabama وإن يكن حق ni chekera لهم nafiq nunye يأتوا ubina إليه kana ma muz'inin majigi bawe okoro kulu majeni ala kirka kiriye haka more de bolo bolo min ni ala tikili ni ya yo sona mi madron o sono kala nyinde kama ote silamai uluma do silamala udona la ni fargolo de umado la ni disugui nam في قلوبهم yala kafiriya bana de bolo dusukunnawa مرتابون wal mausigara ala kira nabi medela أم يخافون wal ulu bisrande أن يهيف الله ala kana nan dunninge عليهم uga ana kira alati mandunde ma bisronye ay bal abla أولئك nafiq nunu ulu tegede awalimuna ndoni gelawe إنما كان عن nunu de kira قول المؤمنين limana jongo kumai إذا دعوا tuma benu wele إلى الله kada alama ورسوله ana ga kirama ليحكم yala sana kiritige بينهم uni yonje ukafo سمعنا anyame watana anya batu وأولئك utiglamau ulu tegede almuflihuna ni rasulu bawo yolde kisiledo ومن momi يطع الله no yala batu ورسوله ana ga kira ويخشى الله kasna alanyi ويتقي kaire tangala ga funyo akoma وأولئك utiglamau ulu tegede alfaizuna ni rasulu bawo ni arjanaye وأقسموا kafiru kalla بالله ni alay جهد أيمانهم bakalli sebere bela jelenna فإن أمرتهم wallahi ni ewu nyamara ni jihadu ye يخرجن ubebo ala gere ga fuma akana kalide طاعة batu ten معروفة ni odonin don katugu kira ko o de kan kafsa ni kalli ka kalli fenye iti barake nay manyi inna allah ta'ala don gelado ni fenye nabo bara na ga batula ni kumai anabi fuma min geni barai ala ba kalam qul mawla min gafu أطيعوا الله ay ala batu وأطيعوا الرسول anaga kira batu فإن تولوا ay ala batu kira la batu ka tugu kira ko na ko mi ko ke na ko ga min ke ka ke na ko ga min to ka tu nam فإن تولوا na ya kodi فإنما عليه ما fende be kira inga حمل no ya doni wala ka min lasilila وعليكم ما fende be aw fanaga حملتم no ya aw doni wala ka min batula إن تطيعوا na ya kira batu تعتدوا abe kana ما على رسول foy te kira kan إلا البلاغ fo lasilide almubin no bangale do وعد الله الذين ala maulaidu آمنوا ma minu liman yara منكم kamina aula وعملوا الصالحات nu nyumam bara ليستخلفنهم wallahi ala binolu no robla في الأرض duguma kolo la kafiru nona كما komi na fo jogomi استخلف الذين na e mau no robla من قبلهم minun kona onye kamini bani israila kaula ولمكنن الدين ala binu ka dina baski لهم uye الذي denami ارتدى ne ala jena umma uye islamaya dina ye ala binu fale من بعد uka خوفهم siran gofe amnam baski ye يعبدونني ube ne batu لا يشركون ute filangafuya ninne sheya foyi la ute foyi fara ne kan ومن ko bina kew
ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا وقد أنجز الله وعده لهم بما ذكر وأثنى عليهم بقوله يعبدونني ولا يشركون بي شيئا لا يشركون بي شيئا وبين كلام باتو وتفي فراغا على ودي سلامهم سلام نيمان بلا جلين بلا كلام بلا باتو سلام نيمان شيتينو مين بفهم فراغا أي سلامو ko jegulula o de ko tala kare ko sallallahu alaihi wasallam nti sira au kan flanga feni fe mbatulaw ne bi sira au kan min na katima bega anta nafasuha kaji wala ko je feze awi aka nyogonda je kanma manga jamambe aflanga ko matiu ay jamagulu nu min farla nyonga ni mi ma do jamagulu njela nga jamatina cha on fe do nyinni do abe je ko an tawhid ko tegele de ay nam waman mawmi no gafriara o nema inde menengo o tigamo ulude fasiqu dina bo bawe ay salijo aga jagadi aga kira batu kira labatu nam adolaw unawina kana mawo bisigiya la shirkuna ilaje na kasru nam majama fala nam لا تحسبن الذين nam bismillah لا تحسبن kana mawo bisigiya ma minun kafirara an kenyen bagawe في الأرض dugukolo la ومأواهم u donyoro o ye tasmaye ولبئس المصير labanyoro cana أيها ya mogo maw de godon n'olu limaniyara يستأذنكم الذين maw ka aw jɛnli ɲini ملكت أيمانكم n'a bolo ye o tigilamɔgɔw mara kabini jɔnw ni jɔnmusow la والذين ani maaw لم يبلغوا الحلم minnu ma se sura sugu ma kabini aw hɔrɔn na ثلاث nga u ye مرات musow dɔn من قبل thalatha maratin siɲɛ saba من قبل wagati صلاة saba الفجر a ka baarakɛden ninnu a n'a ka ciden ninnu u kana kari ka don aw kan u kana kari ka don aw kan alakira sallallahu alaihi wasallam a delila ka denmisɛn dɔ ci lansari ka denmisɛn dɔ u b'a fɔ mudili jubun amur a y'o ci ka taa umar ibn khattab ma a k'a wele a taara umar wele a y'a sɔrɔ a bɛ sunɔgɔ la a kɛlen bɛ k'a ka da sɔgɔ a da la denmisɛn ye da kɔnkɔ a y'a wele a donna umaru kununa fɛn dɔ bangena la umaru ko n natara k'a fɔ ala y'an denw bali a n'a musow a n'an ka xidmalibagaw u ka don an kan nin wagati in na fo ni diɲɛ de ye o kɔfɛ a taara ka tora alakira salamu a ye nin ayen sɔrɔ a jiginna a bina ala sujudubinbaga ye a diyara a ye kuwa nam لم يبلغوا الحلم maa minnu ma se sɔrɔ sugu ma minnu ma baliguya منكم kabini aw la ثلاث مرات siɲɛ saba من قبل صلاة الفجر ka kɔn fajiri sali ɲɛ وحين su dugu tilama kana kari ka don i ka patron kan wala i bangebaa kan yani fajiri ka sali kana kari ka don a kan n'i ma sara la dɛ ani tuma min تدعون na ثيابكم laada la n'a b'a ka finiw bila kabini tile gan na tuma dɔ la fini kologirin ninnu a b'olu bila n'i b'a fɛ ka lafiya tile fɛ nam من بعد صلاة العشاء ani safo sali kɔfɛ ثلاث أوراق lawra wagati saba dudun لكم aw ye ليس جناح nam junubu tɛ عليكم aw kan ولا عليهم wala wulu kan بعدهن wagati foyi ninnu ko tɛmɛnen kɔ توافون taa kan sɛgɛnbagaw do عليكم aw kan xidimali kama بعضكم aw do de bi taa kan sɛgin على بعض do kan كذلك o bangali cogoya la يبين الله ala bɛ الآيات kiiriw banga لكم aw ye والله ala عليم dɔnnikɛla don حكيم masa kiiri bɛnnen dɔn وإذا بلغ الأطفال استئذان قيل منسوخ نعم
وقيل لا ولكن تهاون الناس في ترك الاستئذان نعم إذا بلغ الأطفال الدمزون سيرا منكم كمنا أولا الحلم بالغ ياما فليستأذنوا وغنيني واتي توبلا جلنا كما بالغ مانغا دو موغا كسر فرما ما يروتي كسر ما جيني كما قمنا فجومي نما وجيني من غنو وني نبالغ وركبا ni balqo yara kaba ini awa balqo to be gele ni jo awa chukurbani musukoro abe gele mo be balqo ya mo balqo ya kone tamasi kologrimi wa santani segi bela jalen ko ni bi balqo ya ni sistera tan santani segi be ala be bi balqo ya madama ni isi sera santani segi yonga mɔgɔ bɛ se ka balikuya ka kɔn san 18 ye tamasiyɛn wɛrɛw fɔra sijati malikiya k'o fɛ yen nɔ sijati o de dan ye san 18 ye shafiw y'a kɛ san 15 ye k'o appliquer bɛɛ lajɛlen kan nka diɲɛmaa bɛ min kɔni ka bi o ye san 18 de ye hali ni silamɛya tɛ taabolo wɛrɛ minnu bɛ yen an fɛ yan nɔ olu bɛ min kan n'o y'an ka loi yɛrɛ ye o ye san 18 de ye si jate la nka mɔgɔ bɛ se ka balikuya san 15 muso yɛrɛ fana bɛ se ka balikuya ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen ye awɔ bɛ se ka balikuya ka kɔn nin bɛɛ lajɛlen dumuni cogoyaw ni adamadenw yɛrɛ ani diɲɛ yɛrɛ taacogo balikuya in tuma dɔ la sisan a ka teli kosɛbɛ voilà a bɛ kɛ ni duma balikuya tɛ den sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ ka ɲininkali kɛ si bɛ san 15 san 16 ko n'olu sera sun ye bon u yɛrɛ de b'u yɛrɛ cogo dɔn voilà n'i sera sugura dɔrɔn i balikuyara bon cɛmancɛ si mana bɔ i balikuyara kumakan i ngɔnɔ filɛ kumakan mana yɛlɛma dɔrɔn i balikuyara n'a ɲɔgɔnna kɔ nungala fana kari cogo dɔ b'a jira k'i balikuyara naam o ka diɲɛ ɲini komi n'a fɔ cogo min ni maaw ye diɲɛ ɲini minnu kɔni ye muso ye hayida ye n'o ye kalo laboli ye a balikuyara naam o cogo in de la ala b'a kɛ a y'o banga aw ye ala dɔnnikɛla dɔ hakimu masakiri bɛnnen dɔ sigibagaw musokɔrɔw kabini musow la minnu sigira ka bɔ hayida yeli ni den ma bari u si kɔrɔbayara nɔgɔya dɔ bɛ olu ka ko la o ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ tɔw ka ko la dɛ nka a tɛ k'a fɔ ko nɔgɔya in bɛ ɲɛsin ka sɔrɔ u yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ma likuli saqatin laqitun fɛn binnen bɛ tɔmɔni baa b'a la mais an kan bɛ bi nisbati ka sɔrɔ o tana ma an bɛ min minɛ mamuso ye i tɛ foyi miiri a kunna walahi i t'a miiri furuko la kunna nɔgɔya dɔ bɛ i n'o cɛ o ni don tɛ kelen ye o ye wa xawaayi do mina ni sa naam muso minnu n'o tɛ furu jigiya bilen u tɛmɛna furuko damu kan junubu tɛ u kan siyabahunna u k'u ka finibaw bila u ka dolokibaw an'u ka lankanaw u k'olu bila u k'olu to yen k'o tɛ baasi nka u t'a dabɔ ka masiri banga mɔgɔw ye u t'a dabɔ kama u b'a dabɔ dɔrɔn olu yɛrɛ saliyalen bɛ a ko ninnu na naam ala kanu ni bangenibaaw tana u ye ni masiri ye naam o de kosɔn dɔnnikɛla dɔw y'a jira ko k'i tɛgɛ don ɲɔgɔnnaw ma denmisɛn k'a tɛgɛ don ɲɔgɔnnaw ma ko o si haramuba t'o la bilen koyi k'aw fɔ n'i tɛgɛ ye k'o si haramuba t'o la bilen parce que tiɲɛ yɛrɛ la i tɛ fɛn wɛrɛ miiri o foli la fiyewu a tɛ foyi miiri o kunna o dɔrɔn k'a fɔ i ka maga o la ni ŋaniya wɛrɛ ye a ye foyi tɛ yen ni foli tɛ dɔnnikɛla dɔw ma musala kɛ a la nka dɔw kɔni y'a ye k'a fɔ ko foyi t'o la nka ko kɛnɛkan ko don mɔgɔ yɛrɛ ɲɛ bɛ ni i b'i dusukun lajɛ mani min bɛ i b'a dɔn
nam أن يستعففنا uka sominali kɛ uka a dali labila خيرا o de ka fisa لو إنا u ye bari munna n'u ye a matarafa k'u janto a la a bɛ kɛ sababu ye u mɔden minnu ani minnu kan ka ladege n'u ye n'u tɛ ɲɛdɔn a ko la o fana b'a ne mamuso tun bɛ sutura tan nɔ ne ba tun b'a kɛ tan nɔ o fana b'a dege nka ne y'o ye ala ye yɛrɛ labila a bɛ kɛ sababu ye ninnu fana bɛ farati voilà nam ala سميعا menikɛla dɔ a ka kumakanw ye alimun dɔnnikɛla dɔn ليس حرج junubu tɛ على الأعمى fiɲɛtɔ kan ولا حرج junubu tɛ على الأعراج cunbagatɔ kan ولا حرج junubu tɛ على المريض banabagatɔ kan ولا على أنفسكم dumuni wala junubu tɛ aw yɛrɛw fana kan أن تأكلوا a ka dumuni kɛ من بيوتكم ala ye den ta ye ko junubu tɛ degun tɛ baasi tɛ jɔn ninnu si kan munna an da kulu a ka dumuni kɛ من بيوتكم kabini a denkɛw ka so la ni muyu ti kom kabini a denkɛw ka so la ayi aw ladi kun tɛ yen mɛ an b'a kɛ o de ye ala ye wala na dɔ de d'a ma k'a jira an na ko an denkɛw ka so ko y'an ka so yɛrɛ yɛrɛ de ye kuma fila t'o la wala a ye daga ko kelen ye denw ni faw a ye daga ko kelen ye a ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ denkɛ ka so o y'i ka so yɛrɛ yɛrɛ de ye wala a ma sɔn k'a fɔ buyuti awladikum buyuti abnaikum a ma fɔ bon min b'an bila nin na e k'a to lajɛ ma ka taa ma nin i tɛ a bɛ taa mɔgɔ janw de fɔ a tɛ den fɔ munna a bɛ denw tɛ yen denw ta fɔra ka ban wala sinji t'u ka di ala ye kosɛbɛ a sɛnɛ ka denw yɛrɛ de kɛ an yɛrɛ ye ne ta est-ce que ala b'a fɔ ko junubuti ka i k'i yɛrɛ ka dumuni dun i yɛrɛ ka dumuni ala b'a fɔ ko junubuti ka wala wa e ka dumuni maa wɛrɛ ta don aw tɛ fɔ a t'o fɔ k'an bɛ an denw ka dumuni de ma nam walima aw faw ka so a ka dumuni kɛ aw faw ka so kɔnɔna na o tɛ baasi awɔ a ye faw fɔ parce que e kelen t'i fa bolo den wɛrɛw ka hakɛ bɛ fa ka dumuni na o kosɔn a ye dumuni daminɛ ka tɔrɔ faw ma nka den ka dumuni kɛ a fa ka so kɔnɔ i taar'i fa ye ka cɛso la dumuni sigilen bɛ i dɔ ta k'a dun a la n'o tɛ ne maa ko karisa dumuni kɛ n ka suru i ka jan o t'o la koyi ni maa ko i ma karisa dumuni kɛ k'o dumuni dun hali n'a y'a sɔrɔ o ye mɔgɔ jan de ye wala hali ni kafiri dɔ n'a a bɛ ka dumuni min d'i ma ni foroba dumuni don silamɛ ni kafiri bɛ dɛmɛ kɛ k'a la n'i y'a dun foyi t'o la kuma fila t'o la o tɛ deta yɛrɛ mɛ an bɛ tɛrɛmili kɛ min kunna o de ye est-ce que ka taa dumuni mɔlen na i fa ka so kɔnɔ walima ka taa u sɔrɔ dumuni na ka i kɛrɛ dɔn k'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ mi wele koyi ko yala mun fɛn b'o la foyi t'a la i bɛ taa dumuni kɛ waati kunbɛn dɔrɔn a mana diya i fa k'a fɔ ko i nami e ma dɔ tobi bi yan a mana diya i b'i kɛrɛ dɔn kana foyi fɔ nam walima a baw ka sokɔnɔnaw la walima a ka dumuni kɛ a balimaw ka sokɔnɔnaw la a bɛ falaw a bɛ fani balaw a bɛ balaw bɛɛ nam awala a balimamuso ka sokɔnɔnaw la walima a balimamuso ka sokɔnɔnaw la nam amamikum walima a faninciniw ka sokɔnɔnaw la amatikum wala tɛnɛmusow ka sokɔnɔnaw la akhawalikum walima a benkɛw ka sokɔnɔnaw la walima a baninciniw ka sokɔnɔnaw la i bɛ taa dumuni kɛ nin yɔrɔ bɛɛ la foyi t'i la n'i ye dumuni sigilen sɔrɔ yen i b'a dun n'i taar'o sɔrɔ dumuni na i fara o kan naam walima fɛn min ni aw yɛrɛ ye min kile mara so min kile dira aw ma mɔgɔ wɛrɛ ka fɛn dɔn mɛ u sɔnna a ka don so kɔnɔ o kɔrɔ ye ko awa fɛn min ye dumuni mɔlen kɔni ye a bɛ dɛmɛ kankanw la sabu a ye min jigi dɔn min
a sɔrɔ dɔ bɛ bɔ ka taa yɔrɔ la ka terikɛ to so kɔnɔ ka dunan to so kɔnɔ ni tilelefana nana tilelefana a bɛ dumuni bɛ tiɲɛ n'a dumunitigi mana joona dɔrɔn dumuni bɛ tiɲɛ so in kɔnɔ u bɛ si so kɔnɔ san k'u dɛsɛ dumuni ma ko sabu k'a ma di olu ma ala ye o de bali k'u ka n'o kɛ ni dumuni nana a y'a dun naam awɔ awɔ a i bɛ dɔ de don a la i bɛ dɔ don a la ani mɔgɔ bɛ ɲumu dumuni min fana la i b'o fana cogo jateminɛ dɔɔnin quoi naam wala teriw ka dun aw teriw ka so kɔnɔna na o tɛ baasi foyi i terikɛ i b'a ta dun a b'i ta dun o tɛ baasi foyi a b'a fɔ kɛ wari ta a m'a fɔ ka fɛn wɛrɛ ta dumuni mɔlen k'o dun an ka mɔ dɛmɛ naam cogo kelen dɔ la aba ni i ta gɛlɛyara i ka na mure fila minɛ ka taa tobi i ka so baasi foyi t'o la naam laysa junubu tɛ aw kan a ka dumuni kɛ jami'an na bɛɛ lajɛlen anw farafinna yan nɔ an ka jɛ ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko an ka sinjitigiw b'o de la kosɛbɛ an ka ɲɔgɔnmɛnna b'o de la kosɛbɛ laada la n'a ye dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ de ka ɲi hinɛ b'o la surtout n'an bolow mana caya minɛn kelen kɔnɔ barika b'o la kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye dumuni fitinin min dɔ bɛ an fa k'a sɔrɔ n'a ye minɛnw caya o t'an fa o t'an bɔ yɛrɛ naam walima jarinjarinin bɛ ta ka taa d'i ma o fana bɛ se ka ɲɛ naam fɔlɔ n'u u kuma fantan sɔrɔ ka wele u ka dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka dumuni sigilen tun bɛ to naam n'aw donna sow la a ye salamu bila a yɛrɛw kan ni i donna so kɔnɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen nɔ i bɛ ka salamu aleyna wa ala ibadillah salihin salamu fɔli so kɔnɔ gundoba de b'a la barikaba de b'a la nafaba de b'a la naam fɔli kan na ka bɔ ala yɔrɔ n'o barikalen don ni a sinalen don o cogo in na ala bɛ ayaw banga aw ye a dɔw la a na hakili innama limanajon ye maaw de n'u limaniyara ni ala ye ka da ala la a n'a ka kira n'a fɔra ko jɔn ye mumina ye jɔn de tɛ musiriki ye ni limaniyajon dɔ limaniyajon ye maa ye a dalen bɛ ala la a dalen b'a ka kira la wa idha kanu n'u kɛra ka fara kira kan ko dɔ kan n'o ye kafiliba ye komi kutuba juma la u tɛ taga k'u ka diɲɛ ɲini kira kun mana yɛlɛ minbari kan jumadɔn ni min b'a fɛ ka bɔ i bɛ korali kɛ a kumana i bɛ jɛn n'a ye naam mɔgɔ minnu n'olu bɛ diɲɛ ɲini i fɛ olu de ye mɔgɔw ye n'olu bɛ limaniya ni ala ye a n'a ka kira n'u ye e ka diɲɛ ɲini u ka koɲɛ dɔ ye e ka diɲɛ mɔgɔ ye n'o y'i ja kabini o la i ka ala yafa deli a ye u ye ala yafabaga do rahimun hinɛba do ala ye nin bonya di alakira ma wa khassaka bilhuda fi kulli amrin falasta tashau illa ma yashau n'a ye da in dugu a bɛ kɛ sababu ye mikɔrɔ an bɛ kan tali min kɛ a ɲuman bɛ taa san mankan bɛ don a la naam ala ye kɛrɛnkɛrɛnni kana ye ko bɛɛ la e tɛ kɛ foyi fɛ fo ala bɛ min fɛ la tajalu du'a rasul a kana kira ka weleli kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ komi a do ka weleli dɔ la nin bɛ tali kɛ mana damadɔ la
a dɔ ye ka wele n'a tɔgɔ jɛ ye ko an kana o kɛ an ka wele komi ala yɛrɛ y'a bonya cogo min an kana wele ni a tɔgɔ jɛ yɛrɛ yɛrɛ ye an kana wele hali n'a ka kinaya ye an b'a wele de bita'zimi wa takrimi wa tawqir an b'a bonya ka bonya majira d'a ma ka titiri d'a ma ya rasulallah ya nabiyallah ya imam al-mursalin ya rasul rabbil alamin ya khatam an-nabiyyin lotana famira ni ayna ko atibe ka kira wele ni fentanaye min be bonya jira atibe a ganyana mala atibe awa aka soma yele maleko wa bi donni de la ka foko mami mana jomaya ni kira fanfela sallam i kafirara i dangale do nyi ni larala nam falyalamillahu alladhina abati alabe mawdon yatasallaluna ma min bu sama kadu kamina aula liwadan dugulila فليحذر الذين موقسران يخالفون هكذا كو يتسلون يخرجون من المسجد ما من السماء كبو مصر لا خطبة كنو كسر مكان جيليني دغولا ير شترا باغي مغبره ولا من فيندوي كو كسران وليحذر الذين موقسران يخالفون ما من بفون يغنيا عن أمره كبو أكا مريم على كا مريم ولما كرا كا مريم على كا مريم على كا مريم ولما كرا كا مريم ما من به أو أفون يغنيا كوكسران دي أن تصيبهم فتنة بلو كسرو ولا العذاب كسرو عليم من ترك بولارلا كيدو إن لله ما على كرا فمي غنيا ويكوجو بدي كرا أنغا توغاكو أمانا بلامينا أنغوكي أمانا فتاتي كبميما أنغوتوي على مانا بلامينا أنغوكي أمانا فتاتي كبميما أنغوتوي نام على كيدو إن لله ما igado fembe be alaye في السماوات fembe sanga mawla والأرض ani fembe dumagolula وليعلم ما ala bi fendo أنتم ni awbe عليه oka ويوم abila halami ngala de bado alimana natana nam ويوم igadon dasi يرجعون ni ube usangi إليه kada alama وينبئهم ala be awo kibaruya بما ni fenye عملوا domi no be danfen sangi kada alama ala bu kibara ni fenye yo bara والله ala عليم don gelado بكل ni شيء. fembela jelenye